Balima radio sabu ɲuman lamɛnbagaw ni ka bikle kibaru ye ka da akloka a balimakɛ Aruna Fane fɛ ka bɛn juillet kalo ale tile 30 ma san 2023 ka kɛɲɛ ni hijira san 1445 ni ka kɛɲɛ ni jɔminɛ kalo ale tile 12 ye bi kari. Maa minnu mana bange mars kalo tile 21 ka taa bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Bélier. Funteni ale kalo fɔlɔ denw. Bélier tigilama gɛrɛjɛgɛ a sera ka teli ka ɲɛsin aw ma bi tile badala kɔnɔ. Taa ni ka segin sira o jɛlen don. A fama an kun bɛ ko minnu kɛli ma an na segin olu kan. A fama an kun bɛ yɔrɔ minnu taali ma an na yɛrɛ sɔrɔ yen nɔ. Hali ani maa minnu famanen kun don an na olu ye. Gɛrɛjɛgɛ dayɛlɛlen don ka bɔ maakɔrɔbaw yɔrɔ ka ɲɛsin aw ma. Bi ye tajuru sara don ye aw minnu ye Bélier tigilama ye. Ko kura ni jɛkura bɛ se ka daminɛ. Barika bɛ aw fɛ ko bɛɛ lajɛlen la. A ye saraka di maakɔrɔbaw ma Bélier tigilama. Maa minnu mana bange avril kalo tile 21 ka taa bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Taureau. Funteni ale kalo 2nan denw. Taureau tigilama nisɔndiya walew de bɛ taa adamaden fɛ ka ɲɛsin aw ma bi. Baara kura ni jɛkura bɛ se ka daminɛ aw fɛ bi. Ko minnu ye aw kɛɲɛkɛ domaja o ɲɛɲini don ye bi ye. Bana minnu ye aw tɔɔrɔ farisugu la a fura ɲini don ye bi ye. Ka nafolo ta ka a jɛɲɛfɛ sa sugu la o bɛ se ka kɛ. Ka bolominɛ bila dilayɔrɔ la o bɛ se ka kɛ. Baroduma tigilamaw bɛna masala de bɛ da aw yɔrɔ bi tile kɔnɔna na. Foyi t'a kɔnɔ ni nisɔndiya damanda tɛ. Bi a kana kala turu fɔtaw ni kɛtaw kan n'o tɛ a caman ye musalaka ye baroja kɔni ye a sabu ye. Bi tile kɔnɔna na bolominɛ bɛ se ka bila dilayɔrɔ la Taureau. Jɛkuraw bɛ se ka daminɛ ko kuraw bɛ se ka daminɛ yɛlɛmali kuraw n'o bɛ a bolo kɔrɔ bi y'a kɛ don ye. A ye saraka di a kanubaw ma ala bɛ se k'a yɛrɛ furakɛ kɛnɛya tigilamaw yɔrɔ Taureau bana kɛmɛ ka minnu tɔɔrɔ. Maa minnu mana bange mai kalo tile 21 ka taa bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux. Funteni ale kalo 3nan denw. Gémeaux tigilama cɛsiri ni magwan aw kan k'o ta o da ka di aw la. N'a sina ka girin ka don kow da fɛ n'an m'a ɲamandɔmɔ aw na nimisa. K'a jigida maa ka bi tile kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ. A bɛ se k'a jigida a yɛrɛ bakun ka fana ana bonya sɔrɔ a kɛ kow la. Gɛrɛjɛgɛ dayɛlɛlen don tile cɛmancɛ kuma ka lusu kɔnɔna na. Bi ye sɔrɔ don ye ka bɔ jigiya sira fɛ. Jɛkura bɛ se ka daminɛ a bɛ se ka furu taama a yɛrɛ ye walima maa dɔ ye aw minnu ye k'a dɔn k'a fɔ Gémeaux tigilama ye. Bi tile kɔnɔna na ko sɛbɛlamaw o daminɛ don ye bi ana bonya ni karama sɔrɔ a kɔnɔna na. Wa maaw bɛ aw bonya bi tile kɔnɔna na bonya kɔma dan na. O tuma a ye kow boloda bi tile kɔnɔ min ye hɛrɛ kow ye. Saraka kan ka di jigiya sira fɛ Gémeaux. Maa minnu mana bange juin kalo tile 21 ka taa bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Cancer. Sɔmiya ale kalo fɔlɔ denw. Cancer tigilama layidu minnu dara ka bila bi kan a kana jigi d'a kan. Minnu bɛna bolodani don yɛrɛ nataw ye jigi man ka da o kan. Fɔta ni kɛta bi tile kɔnɔna na a kan k'a janto a la. Nafolo ta ka a jɛɲɛfɛ sa sugu la o ni kɛ man kan. Ka bolominɛ bila dilayɔrɔ la o ni kɛ man kan. Bi tile kɔnɔna na fɔta ni kɛta aw ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ barika bɛ ye o la don n'a nataw kama. Bi a bɛ se k'a janto a jufa kɔnɔfɛnw na Cancer n'o tɛ a bɛ se ka bi aw nɔfɛ. A bɛ se ka bonya ni karama sɔrɔ a kɛyɔrɔw la bi tile kɔnɔna na ni aw sera a ka kow kɛcogo la ni muɲu ni sabali ye. Bi tile kɔnɔna na a bɛ se k'a janto i ka dɔn k'a fɔ a bolo fɛn na singa sira fɛ a kana kɛ fiyewu n'o tɛ a bɛ nimisa. Bi tile kɔnɔna na bolominɛ man ka bila dilayɔrɔ la cogo si la. A kana jɛɲɛfɛnw sa bi Cancer. Tile kɔnɔna na bɛnkɛlen don layidu minnu kan a caman na bɔrɔtɔ. Sɔrɔ ye sɔrɔ misɛnmanw ye ka ɲɛsin aw ma. A kana nata kɛ fiyewu n'o tɛ a bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ nimisa dangan na. Saraka kan ka di kanubaw ma bi tɛ kelenna taama kɛ don ye Cancer. Maa minnu mana bange juillet kalo tile 21 ka taa bila août kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Lion. Sɔmiya ale kalo 2nan denw. Lion tigilama bi ye dususuma don ye bi ye sɔrɔ don ye bi ye karama don ye bi ye i ka dɔn k'a fɔ nisɔndiya kɔma dan ye. Don bɛ se ka kɛ fanga tigilamaw ka aw fɛ u na karaba aw ye. Don bɛ se ka kɛ maabaw ka bi tile kɔnɔna na u na karaba aw ye.
amun be sorsi baraka ka nyini wulika jor do nye biye amun ye lion tikila mawiye bikle konna na ana bo fenjama gino kalama minun dugo ngume awla ay baraka na klisigini nyama joy haketo bala lion gerejege adaye ledo klemu mebbe kono biye tajuru sara do nye semese ka do kala filila ate faaji ko klete manjugo fle bulumna be sika bla glaro la absika jenye fonza lion maunu mana bange utugalo kile mugani fla katabla septembre kalo kile muga ari sabala nama foluma vierge somia ale kalo sabana de vierge tiglama bi absika jando fota ni ketala nonde absika kuma fo bi kile konnana kabo adama de nga kuna fonuna absika fo munu jabi uko rejege adayele ledo nga sorobe chunga sumaya de vierge adama de undina konona jia bata ka nyeshi au mabi ni dusukashi wale te ani janfa wale bikle konnana dumuni keta aya jandwala nonde absika dumali dum mimena ni banaye au farisugula anameka munu furanyini ka sabuta ka bo janfa siraw fe opma dunda ukanga wuluma hali minda ukanga wuluma bara kura damne je kura damne vierge oni kemanga bi akana tabo mashe bikle konnana ay kuni ayre bakun ya kerawla bikle konnana jigi kanga da soroka wula fe kadu shu konnana jite menziraw aya yere kola shala nonda abseka na ni degunye auka hali jikala bara wati bi yere kola shi donye akana kala turu mawga korfo kawnga bikle konnana aka filibe seka chaya adongo na anasengo la ni mela yele de bitaka ba to kala dolo ka ke kono awni vierge tikla mawi opma ay saraga di abba flawma maun mana bange septembre kalo kile mugani nani katabla octobre kalo kile mugani sabala namba foluma balance kawle ale kalo folodin balance tiglama balima kungo walima jenyogon kungo walima siginyogon kungo walima demisenu nga kungo ni nora kele ngoni nake au tabulo bikle konnana abe teme munun zirafe ko nyenabo bara kurani je kura be seka damne abisika tabo mawiye mawfana be seka na bo awiye jorona ngo do be seka na banamini adu sukula bi ngama na soro ningo nogoya soro e soro mise mawnye ka nyeshi au ma bikle konnana balance laydu munun ngoni ndara kabla bika ona nyenabo nga ateke au sakoya la choi akana jigida sorop mabauka bikle konnana biye karo ka fo awanyama joddo nye ka dokola ngani mela jelinata ni yele malikurabe abulo koro ko ngadi awla ni tama be aw bulo koro stama sira barkaledo o chuka kelela ngaka na jigida sorop mabaka fiu balance ay sraka di kanubawma klete men jugo fle aw tokola manu mana bange octobre kalo kle mugani nani katabla novembre kalo kle mugani flala namba foluma scorpion kawle ale kalo sabana deun scorpion tiklama aw munu ye kawle kalo flana deunye gerejege dayele le do kle mu mebbe kono kuna foni sira bina chaya bi bataki sira negajuru sira ana kanu bawni nyonje walma balma sira ula munu meke kuna foni duma onye ka do aklo kono aw ye sigo munu nge siro ka duguje bila sigo jabi ye nafulo soroli aw fe ajigi dande mununga ani dususuma ka do ayre ka hajula o yaka sigo jabi ye aw munu sigo la siro ka duguje bila scorpion bara kura be se ka damine je kura be se ka damine abse ka sino kala filila ko munu ye aw kenye ke do majana ya la nyini bi seba na soro biye furakali ke do nye kena atiglama yoro bolo na be furama aya jigida ayre bakunka kuna foni kono mina chaya bata kisira nega juru sira ni mela jele bina banamini ana do mako ni nyanje nga au ka here de ba konnana ay sraga di abba flow ma scorpion maunu mana bange novembre kalo kile mugani saba katabla décembre kalo kile mugani kelena namba foluma sagittaire kawle ale kalo sabana deun sagittaire tiglama joro nango be na fo awye walima awere na joro aningango dowla bara kurani je kura be se ka damene yele mali kura be se ka ke tama be se ka ke nyumanda nyumanzegido absika furu tama mautogola walima naba tama ere kun togola bashi tola absika je kura damene absika do kokura ula o chuga kelela wa bunya dame auka bisoro chugoya abela jeli nye soro misema unye ay kuni soro tawye woni be senatelia ka do aka jufa kono na fara nyonga ka ke makelenye ulada amfafe bikle konna na absika jando fotani ketala ba uduna na tawla segibina kaka sagittaire ayke kunyana bobaga e bikle konna na ona soro fe chaya ninga saraga di siginyoma klete menjugo fle tamasira ujeledu manu mana bange décembre kalo kile muka anifla katabla janvier kalo kile muka na namba foluma capricorne
fonene ale kalo fɔlɔ denw. Capricorne tigilama bi gɛrɛjɛgɛ a dayɛlɛlen don k'a daminɛ sɔgɔma fo ka taa se tile ban waati ma. Layidu minnu dara ka bila bi ka o bɛna ɲɛnabɔ. Minnu bɛna bolodani don yɛrɛ nataw ye baasi tɛ o la. Fɔta ni kɛta bi tile kɔnɔna na o ye ɲɛtaga ye. Bi tile kɔnɔna na aw fama kun bɛ ko minnu kɛli ma a bɛ don siraw fɛ ngo bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ɲɛta ni kunkɔrɔta ye aw ka aw minnu ye Capricorne tigilamaw ye. Bi ka baara kɛ ni ladira ni tilelenya ye o bɛ a sɔrɔ fɛn caya. Wa taama siraw jɛlen don bi tile mumɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. N'a y'a jigida a yɛrɛ bakun ka jigiya bi fa. N'a y'a jigida maa ka u bɛ don a jigi kɔrɔ k'a dilan. Bi tile kɔnɔna na bolominɛ bɛ se ka bila dilayɔrɔ la Capricorne. Nafolo bɛ se ka ta ka aw jɛ ɲɛfɛ sa. A bɛ se ka dɔngoyaw ɲini bi tile kɔnɔna na a tigɛ na da kisɛ kan. Komi gindo dogolen don aw la a na bɔ a seere ma. Wa taama siraw jɛlen don o cogoya kelen la. A ye saraka di sigiɲɔgɔnw ma. Tile tɛmɛcogo filɛ Capricorne a barikalen don. Maa minnu mana bange janvier kalo tile 21 ka taa bila février kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma Verseau. Fonɛnɛ ale kalo filanan denw. Verseau tigilama bi gɛrɛjɛgɛ a dayɛlɛlen don k'a daminɛ sɔgɔmada yan fan fɛ fo ka taa se tile ban waati ma. Layidu minnu dara ka bila bi ka bɛnkanw na o bɛna ɲɛnabɔ. Minnu bɛna bolodani don yɛrɛ nataw ye baasi kisɛ kelen t'a la. Fɔta ni kɛta bi tile kɔnɔna na aw ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ la o ye ɲɛtagaba ye. Bi tile kɔnɔna na kunnafoni sira bɛna caya ka ɲɛsin aw ma Verseau min bɛ kɛ nisɔndiya damandan ye. Ka baara kɛ ni ladira ni tilelenya ye o n'a sɔrɔ fɛn caya. Bi ye sɔrɔ don ye ka ɲɛsin aw ma bi ye lawasa kɔmandan ye. Aw minnu sugora sɔrɔ ka dugu jɛ bila sigo jaabi kɔni y'a jugu dɔ bangeli ye a ɲɛkɔrɔ bi tile kɔnɔna na k'a dɔn ka bɔ maaw tɔw cɛ la. O bɛna kɛ sabu ye u n'a kumasuli sɔrɔ aw ye bi tile kɔnɔna na. Bi ani maa minnu bɛna jɛ fɔtaw ni kɛtaw la u bɛ don ni aw ye dibila kow la fɔlɔ. Taalen ɲɛfɛ awa u bɛ sɔrɔ ka aw yɛrɛ ka awa kow cogoya dɔn. O bɛ kɛ sabu ye u na jɛlenya ta ka ɲɛsin aw ma maloya kɔfɛ. Bi tile kɔnɔna na a bɛ se k'a jigida a yɛrɛ bakun kan o n'a fisaya. N'a y'a jigida maa ka bi a kow ɲɛnabɔ kuma fɛ dusukasiw bɛ se ka ye a kɔnɔ. Nin bɛɛ lajɛlen n'a ta tajuru sara bɛ se ka kɛ aw fɛ bi tile kɔnɔna na Verseau aw na bonya sɔrɔ. Gɛrɛjɛgɛ dayɛlɛlen don tile mumɛ bɛɛ kɔnɔ a bɛ bɔ dɔnbaga sira kɔrɔ fɛ. A ye saraka di maakɔrɔbaw ma aw minnu ye Verseau tigilamaw ye ka tila k'a yɛrɛ kɔlɔsi maakɔrɔbaw la bawo a jugulamaw bɛ se ka don o la k'o ci aw fana ma. Tile tɛmɛcogo filɛ. Maa minnu mana bange février kalo tile 20 ka taa bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Poisson. Fonɛnɛ ale kalo sabanan denw. Poisson tigilama bi gɛrɛjɛgɛ a senna ka teli ka ɲɛsin aw ma sɔgɔma nka wulafɛ sɔrɔ senna ka suma. Wa sɔrɔ fana ye sɔrɔ ye minnu bɛ cun ka sumaya nka minnu bɛ da tigɛ kɔnɔ o bɛ kalo giriya. Baara kura ni jɛkura daminɛ waati ye wulada yanfan ye. Bi tile kɔnɔna na sɔsɔli banbali a y'a dabila nɔ tɛ a ta bɛ se ka kɛ arɔ mankan ye min bɛ aw dusukun tɔɔrɔ kosɛbɛ. Walima maa dɔw se k'u dimi don aw rɔ diyagoya la ka sabu kɛ aw kuma samasama ta ye kamasɔrɔ aw jo bɛ a la. A ye baara kɛ n'a hakilisigi ɲɛmajɔ a kana sin ka girin ka don foyi la f'a k'a ɲɛman dɔ ma. Taama siraw kɔni na taakun na ɲɛnabɔ nka aw ka taama sira kɔni bɛ sumaya haju dɔ kɔni sabula. Bi tile kɔnɔna na muɲu ni sabali n'a y'o ta sɔrɔ fɛnw na caya. Ji tɛmɛ siraw jikalanw a y'a yɛrɛ kun kɔlɔsi nin bɛɛ lajɛlen la. Bi tile kɔnɔna na ani maa minnu bɛna diɲɛ fɔliw la ani kɛtaw la a dɔw la u tɛna kɔnɔnajiyaba ta ka ɲɛsin aw ma nka u bɛna ye aw bɔlen don u ka kɔnɔnagoyaw kalama min bɛ kɛ sababu ye k'u sigi u malo kɛnɛ kan. A ye baara kɛ n'a hakilisigi ni ɲɛmajɔ ye ni ka saraka di a kanubaw ma ko bolodalenw ka bila bi ka u na ɲɛnabɔ nka a tɛ kɛ aw ɲɛna waati fɛ Poisson tigilama. Bakuruba kunnafoni ka ɲɛsin jama bɛɛ lajɛlen ma bi tile kɔnɔna na an bɛ se k'an janto an yɛrɛ bakun la ani k'an jadon i k'a dɔn k'a fɔ denmisɛnw n'a ka caya. Denmisɛnninw ka jogiliw bɛ caya. Tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen denmisɛnninw ka tununi fana bɛ caya. Yɛrɛ kɔlɔsi bɛ nin bɛɛ lajɛlen la bi tile kɔnɔna na. Bi tile kɔnɔna na an bɛ se k'an janto dumuni kɛtaw la n'o tɛ an bɛ se ka jankaro sɔrɔ a la ka bali an yɛrɛ bakun na. Bakuruba kunnafoni la ɲinini kɛbaw sɔrɔ dayɛlɛlen don. Taamabaw sira jɛ bɛ tilezen ŋunjɛ kuma ka don su kɔnɔ. Fanga tigilamaw ka wulikajɔ bi caya bi o kuma an ka sɛbɛnfuraw dafa yaasa an ka kisi ka bɔ u tɔɔrɔkow ma. Bakuruba kunnafoni la an kan ka saraka di an yɛrɛ kanubaw ma bakuruba kunnafoni la. Den minnu bɛ n'u bɛna bange sa ka kɛɲɛ ni jɔminɛ kalo tile 12 ye bi kari a denmasinaw na kɛ maa barikamabaw ye. Alaw tala bɛ i ka dɔn k'a fɔ jogo ɲumanya don a denmasinaw la. O bɛ kɛ maa ye minnu bɛ kɛ maa garijɛgɛbatigiw ye nafoloko na sira fɛ.
awa Allahu Taala b'u kanu don awa danfɛnw dusukun la adamadenw ka fara danfɛn wɛrɛw kan. O kɛ maaw ye minnu sabatilen don ka ɲɛnamaya badala kɔnɔ, jigi bɛ da u kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, kalifa bɛ kɛ u la ka caya. Ɲɛmaya plasiw bɛ bila o minɛ kɔnɔ. Wa Allahu Taala bɛ maakɔrɔsi di u ma ɲɛnamaya kɔnɔna na. Bikari i ka dɔn k'a fɔ dolo min bɛna baara kɛ sanfɛ a tɔgɔ ye Al-Shamsu. Nansara dolodonnaw k'a ma ko Soleil. A bɛ jigin ni dolo lahala min ye dolo tɛmɛsira fɛ. I ka dɔn k'a fɔ o filɛ i kɔrɔ nin ye. Kabi duguma jɛ ka ban an bɛna nugu jɛ ni nɛmɛ ye sɔgɔma. Nka misibɔ tile waati ma tɛmɛ ka kun kɛ 10 heures yan fan ka tile b'a isaye ka bɔ a foroko kɔnɔ ni funteni ye. Kabanburanga bɛ bisibasa kaba ɲɛma. O bɛɛ lajɛlen n'a ta tile bɛ bɔ olu ni ɲɔgɔn cɛ. Wula fɛ i bɛna ye tile b'a isaye ka don foroko kɔnɔ waati dɔw la. Waati dɔw la a bɛ bɔ awamunda kɔnɔ. Kabanɔgɔ tɔ bɛ bisibasa wulada fɛ ka taa se tile bin yɔrɔ ma. Tile kɔni cogoya filɛ tile damanda ka taa se tile ban waati ma. Malikɛ min bɛ n'a bɛna baara kɛ sanfɛ a tɔgɔ ye Rafaya Elu. Jinɛ min bɛ n'a bɛna baara kɛ duguma jinɛ in tɔgɔ ye Mansihab. Baara bɛ daminɛ aw ye diɲɛ don o don sɔgɔma ne Aruna fɛnɛ fɛ sɔgɔma 10 heures n yɛrɛ ka so Ngolobugu sigi la. Baara bɛn bɛ dolo dɔnniyama ka aw nafa. K'a dan k'a jira aw la san kibaru an y'o di n yɛrɛ ka so da la o don in na. A tɔ ye arajo so ta ye. Bɛn mana kɛ don min kan o fana bɛna fɔ aw ye yaasa aw bɛ se ka a sɔrɔ fiɲɛ sira bɛɛ lajɛlen fɛ ni Allahu Taala ka jɛn ye. Sanasi o labɛnlen don ka bila an yɛrɛ fɛ yen nɔ. Bɛ di maaw ma nɔgɔya la kosɛbɛ n'o ye dalasi 500 ye yaasa an ka kisi ka bɔ san tɔɔrɔkow ma ni ka san hɛrɛ ɲɛsin aw ma. O dili daminɛna kabi juma o bɛ di sa fo ka taa ko san banna cogo min na san hɛrɛ ka di an ma an ka kisi ka bɔ a tɔɔrɔkow ma. Ka kɛɲɛ ni welefɔni ye 76 19 23 76 welekan filanan Malitel n'a bɛ sɔrɔ WhatsApp sira fɛ 61 91 11 85. Ni gonye aw ka bikle kibaru ye ka da aklo kan a balimakɛ Aruna Fanɛ fɛ ka bɔ radio Sabuɲuma fiɲɛ siraw fɛ Amedi Kɔnɛ k'ale bolo to nɛgɛw la an b'a fɔ Allahu Taala ka tile yɛrɛw caya.